Mamadu, i ni ɲankuma. N b'i fo kosɛbɛ. Foli N diyara n ye. ye n tɔɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen fo. A diyara n ye. Ka lamɛnbaga ni lajɛbaga bɛɛ lajɛlen fo. A diyara u ye. Ka régie mɔgɔw fo. A diyara u ye. Isa, n bɛ dugawu kɛ Ala ka jamana ye, Ala ka basigi. Amin. Musa Sayon Kamara, nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye, nka a to ka fama ma. Musa, i ni ɲankuma. A bɛ di sa, somɔgɔw bɛ di? Tɔɔrɔ si tɛ. Baasi t'i la? An ka foli bɛ i yɛrɛ ye kosɛbɛ. A diyara An n ye. foli bɛ lajɛbagaw ni lamɛnnibagaw bɛɛ lajɛlen ye. A diyara n ye. Hali bi, Ala ka jamana in basigi. Amin. Ah, an Musa mago b'o bɛ de la. baara kɛ L'Indépendant la, kunnafoni gafe don, gafe min ni a lakodɔnnen don Mali kɔnɔ kosɛbɛ. Basaro Hayidara, i ni sɔgɔma. Isa, i ni sɔgɔma. Basaro bɛ baara kɛ Amapu la. Basaro, i ni sɔgɔma. Kɔri baasi t'i la? Anba. I si cogo ɲɛna? Ayiwa. D'accord, Isa. Mɔgɔ t'o f'i kɔrɔ. Isa, n b'i fo ka an barokɛɲɔgɔn fo, kɔrɔ Yusuf Sayon Mawudu Kan, ka foli lase nin bɛɛ ma, ka taa se an ka technicien radio baarakɛlaw. Mais foli belebeleba bɛ lamɛnbagaw ni filɛlibagaw ye, Isa, ka da kan soli ka wuli baara ma nɔgɔn. An y'o de fɔ, an bɛ se k'a fɔ ko nin bɛ an ka baaraw fɛ bi, mais minnu bɛ filɛli kɛ, olu fana ka courage ka bon ka tɛmɛ anw ta kan. Donc an b'u fo u ka timinandiya n'u ka ledutigiya la, ka continuer ka dugawu kɛ jamana ye ko hali bi Ala ka basigi don an ka jamana kɔnɔ. Hali bi an bɛ min ɲini jamana ka hɛrɛ la, Ala ka o di an ma. An bɛ ka don san kura de la, Isa, an bɛ o foli lase mɔgɔw ma ko Ala ka san tɛmɛko ɲuman n'an bɛɛ ma. An b'i fo, Basaro. Yusuf Sisoko, Alternance o maa ɲɛmaa don. Yusuf, i ni ɲankuma. Isa, k'i fo. Foli diyara n ye. K'an barokɛɲɔgɔnw fo. A diyara u ye. Ka technicien bɛɛ fo. I y'a laminɛ. An bɛ tasibila kɛ ka ɲɛsin an ka finitigilamɔgɔw minnu bɛ ka bin don o don, ani malien fɛn o fɛn n'i bɛ ka bin, en tout cas ni kɛlɛ mankan ninnu na, an bɛ dugawu k'u ye, an bɛ dugawu kɛ halisa Ala ka jamana basigi. Amina ya Rabbi. Ala ka an minɛ kow bɛɛ ɲɛ quoi. Amin. Voilà. An bɛ foli di aw kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ma. Usumani Togo, ale bɛ réalisation na. Bintu Napo, o bɛ sɔnna radio ani télé fan fɛ, régie d'antenne Dramani Kone. An bɛ don ni kibaruya ye, kibaruya min ni nin dɔgɔkun in kɔnɔ o bɔra ka kɛ ni o ye musow ka jɛkulu o maa ɲɛmaa Danbele Wulematu So, Ala ye ale miniji dɔgɔya ka bɔ musow ka jɛkulu yɛrɛ ɲɛmɔgɔya la. Mɔgɔ kun don min ni kunnafonidilaw kun ka surun kosɛbɛ. Mamadu Kan, kunnafonidilaw teriba dɔ taara a da. Oui, ça, i y'a fɔ cogoya min na, Wulematu So, Ala ka a dayɔrɔ sumaya, Ala ka yafa k'a ma. Personnellement, ne n'a ye masala kɛ a ka ɲɛnamaya kɔnɔ siɲɛ kelen. Je me rappelle, c'était dans la cour de la Somagep. Rencontre dɔ tun bɛ yen nɔ, je crois que après ne y'a ka interview kɛ. Après, on a fait plus de 10 minutes an bɛ baro la. Et ça, vraiment, j'ai été impressionné. Mɔgɔ ɲuman kun don. C'était une personne ouverte d'esprit. Hakili cɛnni kun don kosɛbɛ. Bon, vraiment, jamana ye mɔgɔba de perdu. An bɛ dugawu de kɛ vraiment, Ala ka hinɛ a la, Ala ka yafa k'a ma. Amin. Basaro, e m'a dɔn? Non, malheureusement an ma gɛrɛ ɲɔgɔn na, mais n y'a ka combat suit min ye ka alternance kɛ kafo ɲɛmɔgɔya la. Je crois que o pionnier kun don. A y'a ɲini waati jan bɔ ko min ni o ye kafo ni organisation tɔw ye, ko a ka kan k'a ɲɛmɔgɔya ka falen. Je crois que en son temps, hakili b'a la, ni l'ex ministre de la Promotion de la femme, u ye kafo ɲɛmɔgɔya jɔyɔrɔ fɔlɔ nɔfɛ, u taara fo tribunal la, fo cour comment on appelle? Cour suprême. Cour suprême na, pour que ka se k'a trancher. Donc a y'o kɛlɛw kɛ, o bɛɛ bɛ a ka timinandiya ko fɔ. Mais a b'a hakili jigin fɛn fɛn na, Isa, k'a fɔ k'an ye jɔnni de ye, c'est à dire kuma dɔ la i bɛ bɔ ka bin kɛ fɛn nɔfɛ, i b'a sɔrɔ, mais Ala ta ye a ka waati dan ye. Donc an bɛ dugawu de kɛ, Ala ka badabada dali, Ala ka o nɔgɔya ye, Ala ka o nɔgɔya a ye. Fɛn fɛn kɛ ɲuman ye, Ala k'o sara a ye baraji la, ka kɛ arijinɛ sɔrɔ sara ye. A ye fɛn fɛn kɛ fili ye, Ala ka makoto ni ka o yafa a ye. Amin, amin, amin. Yusuf. Oui, Isa, ne bɛ Wulematu So dɔn dɔɔni parce que n y'a a sɔrɔ n ka plateau in kan yan, an ka foroba baro la. Voilà, donc a don j'étais en face en tout cas d'une femme d'un commerce facile. Et maa min don, maa hakili caralen don. A bɛ en tout cas musow ye maaba dɔ de perdu bi, maaba dɔ, parce que franchement a tɛ reculer combat la quoi. Donc n y'o senti, n ye détermination senti a la. Et puis musow ka kɛlɛ tun y'a ka kɛlɛ ye quoi. Donc a dɔw yɛrɛ, a dɔw a ye kuma caman fɔ f'an yɛrɛ ko aa, n ko nin kuma ninnu, est ce que nin tɛ kɛ sababu ye ka kɛ mankan wɛrɛ wuli? Effectivement, an ka émission kɔfɛ, dɔw yɛrɛ tilala k'an dɔn, mɔgɔ dɔw tilala k'an wele k'a yira ba la, droit de réponse ɲini. Mais bon, an n'olu ma bɛn a la parce que olu ka présidente tun tɛ fɛ ka na, mɔgɔ wɛrɛ de tun bɛ fɛ ka na. Donc franchement, elle avait le courage en tout cas de ses idées et vraiment elle était engagée pour la cause de la femme. Donc vraiment, an kɔni bɛ min kɛ, o ye dugawu de ye k'a las'a ma, Ala ka yen fisaya ma ni yan ye. A ye kɛlɛ min to, Ala k'o kɛlɛ, musow ka continuer o kɛlɛ fɛ. Ensuite, a fɔra si min na, Ala k'o da denw na k'o bɛɛ. Amina. Musa San. Bon, an bɛ tasibila kɛ ka taa banbagatɔ ye ni an ka furu tɔw bɛɛ lajɛlen. Personnellement, relation particulière tun tɛ ne ni ani ɲɔgɔn cɛ, mais n kɔni n'a ye ɲɔgɔn sɔrɔ rencontre ba caman kɛnɛ kan. Je crois que n y'a ka réaction ta activité caman na, mais je retiens d'elle mɔgɔ min tun don, ale a tun a ma to Mali kɔmati kɔfɛ, parce que généralement ni débat national bɛ yen sujet baw kan, i b'a ye a bɛ sɔrɔ o kuma ninnu na. Misali la, n'a fɔra ko force vive bɛ rencontrer jamana ɲɛmɔgɔ fɛ, walima premier ministre, walima gouvernement mɔgɔ wɛrɛw fɛ, a tɛ to kɔ o la. Donc n y'a ye olu kɛlɛ ninnu bɔnna u kan. A y'a hakilina di jamana dilancogo kan ko caman na, mɔgɔ caman b'a wele débat la. Donc o b'a yira k'a fɔ mɔgɔ min don, a hakilinaw tun carilen don, a hakilinaw tun jɛlen don, u tun basigilen don, u kɛlen don fɛnw ye fɛnɛ minnu tun bɛ jamana dɛmɛ a ka tagali la ɲɛ. Donc Mali bɛ musoba dɔ perdu nin waati in na. Hali bi an bɛ dugawu kɛ, Ala ka ye fisaya ma ni yan ye. Amina yɛrɛ. Vraiment, tu yɛrɛ kɔni, à la différence des autres, ne n'a kun kɛlɛlen don ɲɔgɔn na kosɛbɛ. A bɛ message ci ma, a bɛ n ka émission suit, a bɛ hakilinaw di yan, an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ko wɛrɛw la. C'est ne masurunna mɔgɔ kun don kosɛbɛ. An bɛ dugawu don a ye, Ala ka lahara sɔn suma ye. Groupe Renouveau yɛrɛ, kabi wagati min anw bɛ Banankabugu la, kabi baara daminɛ, maa fɔlɔ minnu n'an sera, personnalité fɔlɔ minnu n'an sera k'an bolo da olu kan k'o k'an ka invité ye, kabi télé daminɛ walima arajo yɛrɛ daminɛ, Wulematu bɛ o mɔgɔw fɛ. An bɛ tasi bila kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ka ɲɛsin a ma, Ala ka lahara sɔn suma ye. A ma nɔgɔn ka bɔ sayako kuma kɔnɔ ka don jamana sujet baw kɔnɔ, nka wajibi de don ka sɔrɔ kɛ an sigi kun ye o ye. Dɔgɔkun in kɔnɔ, dɔgɔkun tɛmɛnen kɛrɛnkɛrɛnnenya la, min ye Faransi jamana ɲɛmaa, ale tun bɛ Guinée Bissau fɛ yen nɔ. A ye kuma dɔw fɔ, kuma minnu ni olu ma bɛn an ka jamana ɲɛmaaw ma. U ye makɔrɔli kɛ fo nin dɔgɔkun daminɛ la, u y'u ka jaabi di. Mamadu Kane, d'abord an k'a daminɛ Emmanuel Macron ka kumaw la, kuma gasima yɔrɔ ye jumɛn ye? Isa, ɲininkali diyara n ye. Sɔnni n ka ɲininkali jaabi, an bɛ a ka visite placer a contexte kɔnɔ. A nana Farafinna, Cameroun a y'a daminɛ yen, a taara Benin, a y'a laban Guinée Bissau. Isa, ne ye Macron ka discours n y'a lamɛn ka segin k'a lamɛn ka segin k'a lamɛn. Isa ye kuma caman fɔ. Moi, mon appréciation, Isa, c'est que ni Macron bɛ ka kuma anw kan, Isa, i b'a fɔ k'i bɛ ka kuma i ka maradenw kan, i b'a fɔ ko wɛrɛ dɔ de b'i bolo. E yɛrɛ hakili sigilen tɛ u ka baloko la, i hakili sigilen t'u ka lakanako la, i hakili sigilen t'u ka ɲɛtaa la. Isa, k'a fɔ Macron, nous ne sommes plus des sujets, c'est à dire que kow yɛlɛmana, Isa, parce que ne ye discours lamɛn ko an ka politique ko, an ka sécurité ko, Faransi bɛna jɔ a jɔyɔrɔ la, formation ko, terrorisme bɛ Sahel kɔnɔna la. Ko CEDEAO jamana ɲɛmɔgɔ, a kuma sera k'u ka responsabilité ta. C'est un discours paternaliste, Isa. An bɛ niveau min na i ko bi bi in na, Faransi kan k'i mada, Isa. Depuis 2013, u nana yan, avec quel résultat? La France a quelle leçon à donner aux Africains sur le terrorisme, Isa? An bɛ hakililajigi kɛ. Mun digira ne la personnellement a ka kuma la, a ye stigmatisation min kɛ, a ye fulaw ta u tɔgɔ ma directement yɔrɔ min na, Isa, ko les violences contre les populations civiles et particulièrement contre les Peuls, Isa, nin ye kuma gɛlɛnba de ye. Dans un pays comme le Mali, avec une armée multi-ethnique, moi je crois que fula caman b'an ka armée kɔnɔna la. Ko Mali armée ni groupe Wagner mɔgɔw, k'olu bɛ ka bɛn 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 kɛ u ka filaw fɛ. Isa, kuma bɛɛ ye nin yɔrɔ de ye. La France a une ligne dure, ligne ye kelen nin ye. I bɛ Faransi ka jeu kɛ, i n'u bɛ ɲɔgɔn fɛ. I tɛ Faransi ka jeu kɛ, a b'i kɛlɛ fo ka taa se a dan na. Kuma bɛɛ de ye nin ye, Isa. Umaru Embalo Sissoko a été le seul chef d'État africain. Bah N'Daw, président de la transition, Assimi Goïta, vice-président, CICB, i kun bɛ yen, n kun bɛ yen nɔ. Le seul chef d'État africain, min nana, il a soutenu le coup d'État. Aujourd'hui, ale de force anti-putsch kuma bɛ ka bɔ ale da. Pourquoi? Parce que ani Macron gɛrɛla ɲɔgɔn na. Donc les rapports de force ont changé. I ko kuma kuma man ɲɛ, kuma min kɛra kuma farati o ye fulaw ka yɔrɔ de ye sa. Parce qu'on se rappelle que la France en Afrique, Isa, tɔgɔ tɔgɔ ɲuman t'a la dɛ, Isa. La Fédération du Mali, pour rappel, anw ni Sénégal, o wagati tun b'an wele ko Soudan, entre 1959 et 1960, Senghor ni Modibo Keïta bilala ɲɔgɔn na cogo di? Qui en est à l'origine? Jɔnni b'a ko jukɔrɔ? Jɔnni bɛ nin ko ninnu jukɔrɔ? Senghor yɛrɛ ka comportement fɔra ko Modibo Keïta bɛ fɛ ka coup d'état de kɛ. Modibo k'a y'a fɔ u ka officier ɲɛmɔgɔ dɔ ye Faransi, Bois Lambert, ko ko bɛ cogoya min na, u k'u jɔ u jɔyɔrɔ la, parce que Mali ni Sénégal, an bɛɛ de ye kelen. On a une seule devise, ça, un peuple, un but, une foi. Donc fédération éclatera. Après, bɛɛ taara i ka sira fɛ. U y'u ka indépendance ta, an y'an ka indépendance ta. Isa, n bɛ bɔ yen, n bɛ taa Rwanda. Bernard Henri Lévy, écrivain, philosophe, bɛɛ b'a ka rôle dɔn. A ye baara min kɛ ka se Abdoulaye Wade ma, ka se A jɔyɔrɔ bonyana hali Kadafi fagali la. C'était l'architecte en chef. Ale de ye mission fɔlɔ kɛ ka wuli Sarkozy ka yamaruya kɔnɔna la ka taa Libi. Ka taa Libi ka Kadafi faga. An b'o kɔlɔlɔ de kɔnɔ. Isa, Isa, an bɛ bɔ yen nɔ, an bɛ taa Burkina. Thomas Sankara, dans quelles circonstances, le 15 octobre 1987, Thomas Sankara fagara? Témoignage caman caman y'a yira ko après le 15 octobre, le lendemain, le 16, ko tubabubilen caman yira. Donc e fɛ nin kuma ninnu ye o dɔ de natɔ ye? A k'a miiri, ale yɛrɛ Macron a ye commission dɔ sigi Faransi avec 14 historiens k'u ka rapport rédigé, un rapport de 1000 pages sur le génocide au Rwanda. Mun de kɛra entre avril et juillet 1994 avec 800 000 morts? Ko Faransi ka implication bonyana la kosɛbɛ. Complicité ma fɔ, mais k'u jɔyɔrɔ bonyana la, parce que u ye mɔgɔw to yen, u ka mɔgɔw faga. Donc la France en Afrique, i n'a fɔ Mali la, non assistance à personne en danger. Je crois que ni Macron y'o faamuya, des discours paternalistes de la sorte a mun tenu en Guinée-Bissau avec Oumar Embalo Sissoko. Et ça, je crois que cette période est révolue. Il est temps que a k'a faamuya ko kow tɛ se ka segin u nɔkɔrɔ la tuguni. Ayiwa. Africains ye ko faamuya, nous les Sahéliens, je crois qu'an ye fɛn caman faamuya. U ka politique ma ɲi bi, a ma ɲi sini. Donc u ka an to yen, an ka taa n'an yɛrɛ. À partir du moment où ça, an bɛ bɔ kuma na ni yɔrɔ min ye, après le coup d'état à Bah N'Daw, c'est la France qui a suspendu de façon unilatérale la coopération militaire avec le Mali. Mɔgɔ m'u gɛn, u yɛrɛ ko Barkhane bɛna Barkhane bɛna redéployer, k'u bɛ retrait progressif kɛ. C'est après cela qu'an ka autorité ko bon, k'u k'an fa dugukolo bila. Isa, kuma bɛɛ filɛ nin ye. Donc a ye kuma min fɔ, kuma faratilen don. U k'a dɔn, farafinna ka coron bi, n m'a fɔ n k'a bɛɛ y'u ye, an yɛrɛ nɔ b'a la, nka n'olu bɔra la, a tɔ b'i den kɛrɛfɛ. Musa, Emmanuel Macron ka kuma gasi ma yɔrɔ ye jumɛn? Effectivement, i yɛrɛ ye o fɔ ka ban. Maintenant, a ka kuma gasimayɔrɔba ye min ye, ka yira k'a fɔ ko Mali kɔnɔna na, mɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ, ethnie dɔw bɛ yen nɔ, olu bɛ ka persécuter. O ye kuma gɛlɛyamayɔrɔba yɛrɛ yɛrɛ ni o de kɛra sababu ye n'an ka mɔgɔw réagira. Mais kuma min don, Macron fanfɛla la, a ma bali ne la, parce que ale ye rappel historique jamujanw kɛ. Ne bɛna directement an ka 2021 kɔnɔna yɛrɛ la. Déjà, i b'a ye, depuis ni autorité minnu bɛ yen nɔ sisan, depuis n'olu sigira, Macron ma o digérer, ale ma diɲɛ ni o ye cogo si la. Donc Assimi yɛrɛ ka kɛ Mali président ye fɔlɔ, Faransi ma diɲɛ ni o ye fo ka taa se hali bi ma. Donc o kɔnɔna na, i b'a ye, Mali n'u ni ɲɔgɔn cɛ, gɛlɛya caman donna la. I m'a ye, u ka ambassadeur gɛnna, u ka Barkhane mɔgɔw, olu taara, Takuba mɔgɔw taara. Donc hali bi, an n'u ni ɲɔgɔn cɛ ka gɛlɛn kosɛbɛ. Donc Faransi ɲɛmɔgɔw bɛ posture min na, o ye ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ an ka mɔgɔw bɛ K'an nalimisa. An ka mɔgɔw bɛ se ka segin u kɔ cogo min na, walima, entre guillemets, k'u déstabiliser. Donc a ka kuma tɛ kuma ye k'a fɔ ko min balila ne la, mais kuma in a kɛra fɛn ye min bɛ se ka funteni bonya Maliyɛnw ni ɲɔgɔn cɛ kosɛbɛ. Mais a ma bɛn Macron da, parce que ni n ko k'a ma bɛn Macron da, ale tɛ se ka leçon dɔ di Maliyɛnw ma. Récemment, an yɛrɛ tɛ taa yɔrɔ jan, Faransi ni Mali ni ɲɔgɔn cɛ yɛrɛ, ka na Mali kɔnɔ ka baara kɛ yan nɔ, Faransi ye fɛn dɔw kɛ, olu ma o t'u permettre k'a fɔ ko Mali u ka a fɔ ko Maliyɛnw bɛ ka exaction kɛ. N bɛ mɔgɔw hakili lajigin, 2017 Ngɔrɔngɔrɔ, Mali sɔrɔdasi dɔw tun bɛ otage la Faransi Barkhane mɔgɔw ka opération senfɛ, u y'u bombarder, olu bɛɛ lajɛlen sara. Ka tila ka mɔgɔw hakili lajigin, tout récemment, je crois 2021, n ma fili, janvier 2021, Bunti kɔnɔna na, Faransi avion ye Kɔɲɔkɛlaw frappe kɛ. Ka mɔgɔw faga kɔɲɔkɛ la, olu ye civil ye. A bɛ fɔ MINUSMA ni ONU mɔgɔw yɛrɛ b'a certifier k'a fɔ ko mɔgɔ 19 civil la, k'olu bɛɛ lajɛlen fagara Faransi sɔrɔdasiw fɛ. Donc ni o ko sugu ninnu kɛra, a tɛ bɛn ale da kɔnɔ k'ale. Donc olu bɛ se k'o ɲɔgɔnna kɛ cogo min, o ɲɔgɔnna bɛ se ka armée fɛnɛ sɔrɔ wa? Non, olu tɛ se k'o olu ka bɔ fo u fɛ yen nɔ, u b'a fɔ k'an y'u wele, certes, ka bɔ f'u fɛ yen nɔ ka na fɔ an fɛ yan nɔ, ka na civiliw faga yan nɔ, ka tila k'a fɔ ko Mali mɔgɔw bɛ ka terroristes kɛlɛ. Jusqu'à preuve du contraire, enquête si ma établi k'a fɔ ko Mali sɔrɔdasiw ye civil dɔw faga. Ne kɔni ma a enquête. Mais ni Mali fana banna enquête ka kɛ dun, Musa? Ni Mali banna enquête ka kɛ, certes, u tɛ fɛ enquête ka kɛ avec la MINUSMA et autres, mais Mali yɛrɛ ye a annoncé k'a fɔ ko enquête bɛ ka kɛ a kan. Mais pour l'instant, mɔgɔ si t'a dɔn enquête contenu ye jumɛn ye. Donc an bɛ yɔrɔ min na sisan, an ni Faransi ni ɲɔgɔn cɛ gɛlɛya kama, Macron tɛ fɛ ka Mali to a yɛrɛ ma, a ka taa i n'a fɔ maliyɛnw bɛ fɛ a ka taa cogo min na. Donc i n'a fɔ Kani y'a fɔ cogo min na, a ye discours min tenu, discours in b'a jira k'a fɔ ko Faransi bɛ fɛ ka Mali maintenir toujours a ka domination kɔnɔna na. Olu de, n'olu ye min fɔ, o ka kɛ, n'olu ka laɲini ye min ye, o ka kɛ. An dun bɛ yɔrɔ min na, maliyɛnw bɔra o posture kɔnɔ, a bɛ waati jan bɔ. Basaro Hayidara, Emmanuel Macron ye discours kɛ, nka discours digira maliyɛnw na kojugu. D'accord. Issa, personnellement, i b'a dɔn ko ne tun ma Macron ka discours lamɛn. Personnellement, je l'avais. Parce que a bɛ wagati jan bɔ, tout ce qui concerne pratiquement français ka communication kan, moi, ça ne m'intéresse pas. C'est Mali ka communiqué de kɔfɛ, j'ai cherché ka discours in ɲini k'a lamɛn. C'est un discours de 17 pages. En fait, point de presse de point de presse de 17 pages et la, de 17 minutes 30 quelques, 17 minutes 30 quelques secondes. Et je crois que question posera par un journaliste de l'AFP par rapport à la sanction, aux sanctions même Mali, aux sanctions Bina. Maintenant, comment la CEDEAO compte la transition ton gérer avec l'État malien. Je crois qu'au point de fait anti-Poujou, comment nous fera force anti-Poujou, comment fera Guinée, comment on appelle Guinée, 24 mois, Burkina, comment nous sur là au DSCFM. Et à la suite de ça, Macron a pris la parole à kuma caman fɔ. Je crois que kuma in bɛɛ la, a ko min bɛ mɔgɔ tɔɔrɔ, o ye fulaw ka relation ko ye, parce que jamana si tɛ sɔn i ka indexé k'a fɔ ko i b'i ka siya dɔ lakari kɛlɛ dɔ senfɛ, même si nous savons tous que kɛlɛ foyi tɛ qui est propre au fait. Il n'y a pas de guerre propre au monde. O tɛ kɛlɛ bɛɛ la, i b'a sɔrɔ gɛlɛya bɛ mɔgɔ dɔw sɔrɔ minnu sen tɛ kɛlɛ la. O bɛ diɲɛ fan bɛɛ fɛ. Victime collatéraux. O bɛ fan bɛɛ fɛ. I bɛ t'i yɛrɛ sɔrɔ yɔrɔ dɔ la, peut-être que i posture ni fɛnw senfɛ, a bɛ tendance dɔ créer. Et d'ailleurs, quand on regarde même les quand ils communiquent, ils communiquent avec langage dɔ de b'u bolo et forcément o bɛɛ, ça porte à stigmatisation. C'est regrettable, mais ça porte à stigmatisation. Issa, kuma in gɛlɛya b'o yɔrɔ la. O kɔfɛ, a ye jumɛn fɛnɛ fɔ? Il a dit que il est temps que CEDEAO ka an ka jamana dɛmɛ min b'a to coup d'état nin bɛ se ka ban. Il faut que jamana ɲɛmɔgɔ sigili o ka di jamanadenw ma. Il a dit ça, il faut que la légitimité des pouvoirs en place revienne à la population. Donc a y'o kuma nin fɛnɛ fɔ. Je crois qu'hali an ka discours la, Mali ka communiqué la, porte-parole insisté o yɔrɔ kan pour dire que maliyɛnw b'a dɔn u yɛrɛ bɛ min fɛ. Je crois que c'était pratiquement en réponse à ce point qui avait été au point souligné par Macron en disant qu'il faudra que o ka comment on appelle, bɛɛ ka segin, comment on appelle, légitimité pouvoir o ka segin population ma. Et ça, ce n'est pas balinako tɛ. Moi, je l'avais toujours dit ici, Issa, n k'ale RFI gɛnni a t'a to ko RFI ni France qu'ils vont arrêter de parler du Mali. Et d'ailleurs, Moura affaire là a y'a sɔrɔ u ti pratiquement, mais ils en ont fait la chou gras au fait. U y'a kuma fɔ ka segin k'a fɔ k'a dɔn, hali sini ils vont continuer à faire. C'est pareil pour la France, c'est-à-dire il manque France tɛ n'an ka Afrique jamanaw kɔnɔ ou bien ka kɛ point de presse là où on parle de la CEDEAO, de l'Afrique, ko Mali point bɛ yen k'u t'u da don a la. Donc je crois qu'il faut souvent se mettre à la hauteur. An yɛrɛ b'o fɔ an ka ntalen dɔw la ko ka sɛgɛ mana kɛ da la ko de b'a ji caya. Donc je pense que à un certain moment, le plus important pour un État, Issa, c'est de pouvoir travailler pour le développement, c'est i ka jamana ka ɲɛta, i k'o baara kɛ. La vérité finira toujours par triompher, c'est-à-dire tiɲɛ, Issa, an b'a fɔ ko kɔnɔdimi tɛ ɲɛdimi don, a barikara cogo cogo, don dɔ la a bɛna ye, bɛɛ b'a ye, bɛɛ b'a dɔn min kɛra, o bɛ waleya. Maintenant, k'a fɔ kuma bɛɛ tu dɔn i bɛna kuma d'u ma tuguni quoi, à pouvoir toujours répondre. Tu vas donner de la moudre, comme on appelle, des grains à moudre. I bɛna kuma da d'u ma, la presse va continuer toujours ka spéculer an ka kuma ninnu kan. De mon point de vue, c'est grave ce que la France a dit, mais n b'a fɔ Issa, France tɛna n dabila. U b'a dabɔ a kama yɛrɛ de ka kuma fɔ diɲɛ don o don min bɛ autorité ninnu discrédité, c'est min b'u mangoya. Mali tɛ k'u mangoya diɲɛ diɲɛmaa ɲɛna, parce que bɛɛ b'a dɔn, France sait aujourd'hui que l'autorité aujourd'hui, n'i mana comment, sondage populaire jateminɛ, minnu bɛ fanga na, surtout sɔrɔdasi ninnu, sɔrɔdasi bɛ fanga na, sondage populaire la, i b'a ye ko u ka di mɔgɔw ye, tɔw b'o kalama. Maintenant, jeu bɛ yɔrɔ jumɛn sisan? C'est à dire aux yeux de la communauté, c'est à dire diɲɛ mɔgɔ wɛrɛw ɲɛna, k'an ka finitigilaka ninnu ka mangoya lase u ma, pour que ni transition in banna, fɛn dɔw bɛ yen, u kana se ka paix, n'o ye lafiya dɔ ye sa, u kana se k'o sɔrɔ. Je crois que le jeu est seulement ça, pas la transition, mais après transition. Youssouf. Isa, i ka ɲininkali diyara n ye. En fait, j'ai comme l'impression que Nɔgɔ Mamadu Kan ani n denkɛ Kamara, u bɛ ka bin Faransi, Emmanuel Macron ka jan de kɔnɔ quoi. Cogo di? Et en fait, n hakili b'a la, Emmanuel Macron y'a fɔ wagati min na ni Mali ko 5 ans ni CEDEAO ko k'u bɛ nous sanctionner. A ye discours dɔ senfɛ, a ko k'a bɛ président Ghana wele, le président en exercice de la CEDEAO, k'a b'o wele pour que ka Mali sanctionner. C'est à dire que a ye kuma min fɔ, a ka jugu, mais a bɛ kuma wɛrɛ fɔ min ka jugu ni nin ye. C'est au Mali de se mettre, Bassaro y'a fɔ, de se mettre au-dessus de ça. Parce que à force de répondre à Macron, a tɛna fɛn b'a ka ko la o kelen. A b'aw imaginer bi an tun kan ka kɛ plateau kan pour parler même du processus de transition. An ka kuma wɛrɛw fɔ. Mais imaginez, actualité yɛrɛ jɔra sisan pour répondre, pour que ɲɛsin nin ma. Donc o de la to n y'a fɔ n ka sɛbɛn kɔnɔ n ko c'est de la tragique comédie au sommet de l'État. J'ai dit ça pourquoi? Parce que communiqué caman in, c'est vrai, a ye kuma min fɔ, c'est très grave. N'i ko ko fulaw bɛ ka faga ou bien nin bɛ ka kɛ, a ka jugu. Mais bi famille jumɛn bɛ yen fula tɛ yɔrɔ min na? Famille jumɛn bɛ yen Mali la bi fula tɛ yɔrɔ min na? Donc djihadiste dɔw ye fula ye, olu bɛ ka faga. Mais fula bɛɛ tɛ djihadiste ye. Donc o kɔni, ça c'est clair, an yɛrɛ b'o dɔn. An b'o dɔn. Les propos sont tellement graves. Les propos sont graves parce que en fait, n'i ni mɔgɔ kɛlɛla, i sigi ni fɛn bɛɛ ye. A b'i mankutu ci, a bɛ fɛn bɛɛ kɛ. Ne b'a fɔ an ka Mais n'i y'a laissé passer, est ce que a tɛ kɛ i b'a fɔ laissé passer, imagine a y'a fɔ tuma min na, bɛɛ tɛ radio la, mais bɛɛ tɛ télé lajɛ o, bɛɛ tɛ internet lajɛ o, mais gouvernement ka communiqué, bɛɛ bɔra a kalama maintenant k'a fɔ a ye propos minnu tenu. Donc réaction bɛ se ka kɛ, c'est à dire que o de la to n y'a f'u ye n k'an ka ɲɛsin ko CB ma maintenant. Parce que imaginez bien, an bɛ retard la par rapport au chronogramme. EJ tun kan ka sigi depuis le 28. EJ ma sigi. Donc ça veut dire qu'on va à une autre prolongation de la transition. Donc franchement, il est temps an ka bɔ nin kɔnɔ, parce que Macron tɛna a ka ko dabila. Donc e bolo, e bolo, réaction, c'était pas la peine. Ce n'était pas la peine. C'est à dire n b'a fɔ tuma bɛɛ, réaction, réaction, finalement hali communiqué ɲɛnama bɛ fɔ, Maliens tɛna kala turu a la, parce que à force de faire beaucoup de communiqués, les gens ne vont vraiment pas accorder de l'importance à leur communiqué. Donc n bɛ fɛ ka min fɔ dɔrɔn, an ka autorités ye, an ka ɲɛsin baara ma. Bi Maliens bɛ degun de kɔnɔ. Maliens bɛɛ de bɛ degun kɔnɔ bi, et bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ situation économique bɛ cogo min jamana kɔnɔ. Donc au lieu k'an ka ɲɛsin olu ma, an ka solution sɔrɔ olu la, chaque fois an bɛna communiqué de kɛ pour répondre à X, pour arrêter X, pour arrêter Y. Vraiment, il est temps an ka autorités ka bɔ kɔnɔ. Sinon n b'a fɔ ko Macron ye min fɔ, ce n'est pas grave, c'est très grave, a ye min fɔ, a ka jugu, mais ne hakili la ko wɛrɛw b'an da la min ka gɛlɛn n'o ye. An ka ɲɛsin olu ma, an ka vraiment an ka ko dɔw dabila quoi. Mamadou, c'était pas la peine ka Macron jaabi. Et ça, je crois que il est important de préciser certaines choses à Youssouf. Saddam Hussein, qu'est-ce qu'il a été dit en Irak? Ko Ko bombe atomique b'a bolo. A ko madame Netane. Kadhafi, qu'est-ce qu'il a été dit? K'a bɛ ka civil, population civile faga. O ma kɛ Libye? Après an b'a laban ye. Mun bɛ ka fɔ Mali la ko exaction bɛ ka ta k'a ɲɛsin siya dɔ ma? Isa, kuma lamɛn kɛ, siya dɔ ma. Libye, l'ONU a voté une résolution, Youssouf, pour mobiliser l'OTAN ka taa Kadhafi faga, ka Libye bombarder, ka Libye kɛ tombeau ye bibi in na. Saddam Hussein Nkalon kan. Nkalon kan. Saddam Hussein a été tué un matin De de Tabaski, k'a kan tigɛ ka bɔ Mais bombe ma ye hali sini. A kunkolo tigɛ. Rapport bɛɛ y'a la ko nkalon de kun don. Donc kuma min bɛ ka fɔ Youssouf, k'a f'i ye, on est dans les mensonges purs et durs, et je crois que cette réaction, Issa, elle est la bienvenue. N'i ye nin to yen a ka tɛmɛ, a bɛ kɛ diɲɛmaa ɲɛna, Youssouf, a bɛ kɛ diɲɛmaa ɲɛna ko réalité de don. Donc moi, je crois que je dis pas que tous les communiqués sont essentiels, mais pour cette fois-ci, k'a fɔ ko fulaw de bɛ ka faga diɲɛ don o don Mali armée fɛ, ni gouvernement tun ma bɔ ka communiqué kɛ, Issa, an kun jalaki, parce que an y'a ye dans la marche du monde, en tout cas tout récemment, ni jalakili fɛn fɛn taara, n'i y'a ye Macron ye nin fɔ, Issa, ɲuguɲugu de bɛ ɲagaɲaga wuli. Tiɲɛ don. Il y a anguille sous roche. Pourquoi il dit ça? Peut-être qu'il veut préparer l'OTAN, peut-être qu'ils vont former Les Peuls. Moi, je parle avec, voilà, avec des Peuls, avec des Peuls. Parce que, à mes contextes, rien n'est à écarter. La France est dos au mur. Ils sont prêts à tout. Ni Macron kuma ta, a ma kuma gansan fɔ, a ye kuma ba de fɔ. N'a ye nin fɔ tan, c'est qu'il y a d'autres intentions certainement qui sont derrière. Donc, moi je crois que condamner ces propos, vraiment, n'a kuma kɛ, o de tun bɛ kɛ fili ye. K'a fɔ k'a kɛra ko ye ko wɛrɛ fana, kuma wɛrɛ de. Ne bɛ fɛ ka min préciser, en fait, Macron ka kuma in, k'a fɔ ko mɔgɔw bɛ ka don Macron ka jeu kɔnɔna na, o tɛ. Parce que ne bolo, kuma dɔw bɛ yen nɔ, quand n'a bɛ jamana intérêt yɛrɛ concerné, l'unité du n'a bɛ Mali cohésion touché, n'a bɛ Mali unité touché, n'i y'i da de o kan, a mana bolo kɔlɔlɔ min na, e yɛrɛ de y'o ɲini. Parce que mɔgɔ n'a sɔrɔ mɔgɔ sugu dɔ y'a fɔ, par exemple un activiste, bon, j'ai du respect pour les activistes, mais n'a sɔrɔ activiste dɔ de y'a fɔ, c'est pas un officiel, i bɛ se k'a to yen, ça passe. Mais c'est un président de la République, o ka sigi télé la bɛɛ lajɛlen ɲɛkɔrɔ k'a fɔ ko nin jamana kɔnɔ ko communauté dɔ de bɛ k'a faga, i k'aw sigi, mɔgɔ si ma kuma o kan, ça veut dire que aw bɛ k'a ka kuma sɔn ji la, aw bɛ k'a ka kuma kɛ tiɲɛ ye. A bɛ se ka kɛ jamana kɔnɔna na, dɔw bɛ se k'a fɔ ko non, tiɲɛ tɛ, mais à l'extérieur, minnu ta kɔnɔna na, minnu ta kɔnɔna na, mɔgɔ caman tun ma information in mɛn. Non, hali ni mɔgɔ gouvernement ka communiqué de ampleur di. Hali ni mɔgɔ caman ma information mɛn, o tɛ Mali bali ka réagir a kan. Mali kɔnɔna na, a bɛ se ka kɛ dɔw m'a mɛn, mais à l'international, mɔgɔw bɛ Macron ka kuma lamɛn, ou bien jamana wɛrɛw président ta a ka kuma lamɛn. Est ce que président bɛ kuma jumɛn fɔ k'a fɔ ko mɔgɔw b'a fɔ ko o tɛ tiɲɛ ye? A bɛ se k'a fɔ mɔgɔw b'a ko tiɲɛ tɛ, mais mɔgɔ bɛ da la, ou bien? Voilà, donc ni kuma sugu ninnu mana fɔ, ne bolo, c'est normal Mali ɲɛmɔgɔ ka bɔ ka réagir a kan. Je vous rappelle, Mali kɔnɔna na yan, par exemple Oumar Mariko, ale ye a kuma dɔw fɔ kuma kɔnɔna na, mais fɔ bi Mali mɔgɔw taara ɲini, o tɛ se k'a fɔ k'u bɛ taa Umaru Mariko ɲini nin kuma sugu la, k'a fɔ ko Macron bɛ kuma, k'a fɔ ko Macron ka kuma bɛ bila ka passer, o tɛ se ka ɲɛnabɔ, parce que jamana ka unité dépendant don nin de la. Kɛlɛ bɛɛ lajɛlen bɛ daminɛ communautés ni ɲɔgɔn cɛ, a bɛ daminɛ nin cogoya in de. Kuma misɛnninw. Kuma misɛnnin, kuma misɛnninw ni n'a caya cayara mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ, surtout de a ka bɔ niveau la, niveau min ka jan kosɛbɛ, o bɛ se ka mɔgɔw la sɔn k'a fɔ ko kuma min bɛ ka fɔ, tiɲɛ de don. Basaro, réaction, nafa tun tɛ a la. D'accord, Issa, ne t'a fɔ ko nafa t'a la, mais comme je l'ai dit, il y a un certain moment, il faut se mettre à la hauteur. C'est-à-dire fɛn dɔw bɛ yen, parce que n y'o de f'i ye, kuma ni réaction, Issa, a bɛ kuma fɔ yɔrɔ caya tuguni. Moi personnellement, n y'o de f'i ye, quand on regarde, n'i ma réseau lajɛ, Issa, au fait, point de presse, c'était Embalo, n'o ye Guinée-Bissau président, ale ka kumaw de kun bonyana bɔlɔlɔ sanfɛ kosɛbɛ ka tɛmɛ hali Macron ta kan, ka tɛmɛ hali Macron ta yɛrɛ kan. Maintenant, il faut que on arrive, c'est-à-dire, Issa, hali ni ye MINUSMA ka résolution laban in lajɛ, il est carrément dit o résolution in kɔnɔ ko ka communauté minnu fɛnnen don, ko ka se ka lakana bonya ka se u ma. Issa, au-delà de ça, c'est-à-dire il est important que an ka diplomatie la travailler, quoi. Communiquer tɛ, communiquer tɛ, pour la simple raison, Maodo Kane ni exemple fila min di, n'o ye Irak ani Libye kan. Irak, qu'est-ce que Saddam Hussein n'a pas fait pour demander k'a fɔ Agence internationale de l'énergie atomique k'a ye na an ka dugu kɔnɔ, yɔrɔ o yɔrɔ ka d'aw ye, a ye taa lajɛ, da bɛ yɛlɛlen don aw ye. Issa, est-ce que a kɛra wa? A ma kɛ. Mun na? Au fait, quand ni diplomatie ma baara kɛ sa, u bɛ na ni min ye Kadhafi ta ye. Kadhafi ye mun de fɔ? A ko min ye Benghazi ye, n bɛ a yira aw la, tubabuw la, k'a fɔ ko minnu bɛ mankan na, ko Libyɛnw tɛ. N bɛ dugu datugu, Issa, ka minnu bɛ mankan na k'u bɔ k'u yira diɲɛmaa na, k'a yira k'u tɛ. Le jour où il avait pris, don b'a fɛ k'u bɛ zone encerclée k'a ta kɛ, n k'o don de résolution votera su fɛ. A ma kɛ ten wa? Donc vouloir répondre comme ça, Issa, a tɛna ni i t'u ka jeu bali, quoi. Non, voilà pourquoi je dis que c'est la diplomatie. Ni kuma ninnu, Issa, ni résolution bɛ ta yɔrɔ min na, anw kumakan tɛ lamɛn yen o. Issa, c'est la diplomatie bɛ taa kuma min fɔ pays yɔrɔ minnu bɛ résolution ninnu voter, Issa, qu'il faudra mettre ça en place, c'est-à-dire k'o kɛ de façon agressive sans pour autant aller toujours dans les communiqués. N y'o de fɔ, Issa, ne personnellement, j'avais pas du tout ma Macron ka communiqué, ne tun b'a lamɛn si c'était pas la réponse du gouvernement malien. Mali ka réponse ne senfɛ, j'ai cherché ka kuma in lamɛn, min de fɔra. Pourquoi l'État? Moi, je ne les accuse pas. Ils ont besoin, c'est-à-dire, l'État a besoin de communiquer. Mais souvent, on ne communique pas à tout. Parce que jaabi nira, n y'o de fɔ. Issa amène nin kɛ bi. La prochaine fois, Macron aura la A bɛ dɔ wɛrɛ possibilité fɔ. Ka kuma. A bɛ jaabi wɛrɛ di tuguni par rapport à cela. Donc, à un certain moment, Issa, ne bɛ min faamu, que les communautés peuvent répondre à Macron k'a kana kɛ État ye. Parce que les Peuls, bi organiser les nos communautés de là qu'on appelle Tabital Pulaaku, Tabital Pulaaku, qui raconte nos autorités, olu bɛ se k'a yira anw fɛnɛ filaw ye, mais min bɛ k'a fɔ Issa, c'est vrai que fɛn dɔw bɛ kɛ qu'on n'a pas compris, mais filaw tɛ ka exécuter, filaw tɛ ka exaction tɛ ka ta ka filaw dɔrɔn sɛgɛrɛ. Mali bɛ kɛlɛ min na, an bɛɛ b'a dɔn kɛlɛ asymétrie don Issa. Mɔgɔ si tɛ jugu ɲɛda dɔn fo ni a ye opération kɛ wagati min na. A baara fanba sigilen don Issa jumɛn kan? O ye bisigiyali ye. Je vois grand frère Youssouf, il ressemble à maître théoricien ye cogoya min na, n b'a minɛ k'a sɛgɛsɛgɛ. Sɛgɛsɛgɛli bɛɛ b'a dɔn Issa, il faut être agressif sɛgɛsɛgɛli la. N'i y'o bɛɛ kɛ k'o ye exaction ye, Issa, bɛɛ b'a dɔn k'o ye nkalon ye, bɛɛ b'a dɔn k'o ye nkalon ye. Les gens ne sont pas bêtes, Issa, pour comprendre la réalité. Mais comme je l'ai dit, c'est aussi important, min ka gɛlɛn, l'État a déjà le soutien populaire. Maintenant, o kan ka communauté internationale min ye diplomatie agressive ye k'o kɛ et puis sortir pratiquement du répondre. Issa, mais très rapidement, je vais dire à Bassoro que an bɛ an bɛ contexte min kɔnɔ, nous sommes dans la guerre de l'information. Si on est dans la guerre de l'information, une opinion publique nationale et internationale informera ko Omar Embalo Sissoko ni Macron ye conférence de presse kɛ ko nin kumakan ninnu bɔra a da, an ka mɔgɔw ka bɔ ka communiquer ka Issa, o tɛ kɛ baasi ye. Je pose juste une Non, question. non, non, i jɔ n ka tila. Non, o tɛ ne t'o baasi ma yɔrɔ dɔn. Et a ye filanan ko fulaw, Mali fulaw dɔrɔn ma fɔ dɛ, Basaro. Macron va loin. Macron va très loin. Les Peuls, Mali les mais fulaw tɛ Mali dɔrɔn non. Les Peuls sont au Cameroun, ils sont au Nigeria, ils sont un peu partout. Au Niger. En Donc, Guinée. qu'est-ce qui Au nous, Burkina. qu'est-ce qui nous prouve pas aujourd'hui qu'il y a un agenda programmé pour faire de ces exactions contre les Peuls, voilà, et un alibi pour mener des attaques ou en tout cas pour renverser les autorités en place? C'est-à-dire, moi, ne kuma. Mais communiqué bɛ mun ɲɛ o la? Communiqué. Basaro ka démarche la, communiqué bɛ mun ɲɛ o la? Communiqué bɛ mun ɲɛ? U ye kuma dɔ de fɔ, an ka mɔgɔw y'a u rappeler, Musa y'a fɔ. An y'a rappel k'an ye jamana nasugu min ye, an ye mɔgɔ nasugu minnu ye, an bɛ sɔn mun ma, an tɛ sɔn mun ma. Moi, je crois que ça, c'est extrêmement important. N'o fɔra dans le cadre de la guerre de l'information, Issa, ne bolo, o tɛ baasi ye. Ayiwa. Issa, juste, O tɛ baasi ye. juste, O tɛ se ka kɛ baasi Issa, ye. on est dans, comme je l'ai dit, moi je ne dis pas que le communiqué, n ko nafa t'a la, j'ai pas dit ça. Mais sauf que n y'o de fɔ, on doit travailler sur la diplomatie. Issa bi, Macron ka kuma, an ka ɲɛmɔgɔ ka kuma, Mali la, an dalen don jɔn na, o t'an ka ɲɛmɔgɔ ye, pardon, an ka ɲɛmɔgɔ. Mais sur la scène internationale, vous pensez qu'un pays comme l'Allemagne, les États-Unis, Macron ka kuma ni an ka autorité ka kuma, o dalen don jɔn na? U dalen don Macron ka kuma la. Voilà tout le problème. Voilà pourquoi an kan ka diplomatie de bila, Issa, en action et en activité. Mais ne Issa, tɛ k'o faamu. pour que- Diplomatie bɛ taa mun de kɛ? Ka taa Allemand la convaincre? Non, Issa, k'a Est-ce que yira. cela ne part pas d'un communiqué d'abord? Non, Issa, k'a yira ko min bɛ ka fɔ par des preuves palpables. Issa, le Mali aujourd'hui, an ka ambassade bɛ fan bɛɛ fɛ. C'est wa nkalon? Awɔ. Et ces ambassades ont l'accès aujourd'hui, Issa, à toutes les représentations internationales. U bɛ se ka taa gouvernement na, premier ministre fɛ yen, ka taa président fɛ yen, Issa. Il faut, c'est vrai, la guerre diplomatie, la guerre de la La guerre de communication, an b'o l'information. wagati la, Issa. Mais au-delà de ça, n y'o de f'i ye, Issa. En kan ka diplomatie, ce qui a manqué aujourd'hui. Bi, on est dans les communiqués parce que la diplomatie malienne n'est pas aussi active que cela. Issa, il faut aller au-delà de ça. Il faut aller au-delà de la Russie et de la Chine. Parce que les résolutions, Issa, n'a voté. N y'o de f'i ye. Don min, Libye bɛ attaqué. La Chine et la Russie se sont abstenus, hein. Donc, c'est des questions d'intérêt. Olu ka ko ninnu na. Donc, ne compte pas que sur ces deux pays. Il y a d'autres pays, ça, qui sont membres du Conseil de sécurité, qu'il faudra démarcher, qu'il faudra aller ka taa preuve yir'u la, k'a fɔ ko min bɛ ka fɔ fulaw ma tiɲɛ tɛ. On a vu Mais ça, est-ce que- pardon, est-ce on a que vu, olu on a baara vu, de ka nin communiqué Issa, pardon, fɔlɔ? on a vu rébellion wagati la, rébellion wagati la Mali la. Jɔn de tun bɛ, jɔn de ye bere ta, comment on appelle, yala bere ta pour aller montrer que min bɛ ka kɛ kɔrɔn fɛ ko nkalon don? C'était les nordistes d'abord. Olu de fɔlɔ ma taa diɲɛ fan bɛɛ wa? Oui. Ils ont été reçus en, comment on appelle, assemblée au kɔnɔ. Ils ont été reçus par le gouvernement. Et min tun b'a ɲɛfɛ, qui est le député aujourd'hui, Fabé Sente là, comment, j'ai un peu oublié son nom. Assarid Ag Imbarka. Non, la dame. Aïchatou. Aïchatou. Ils ont fait tous les plateaux des Occidentaux. Ka taa a yira. C'est pourquoi j'ai dit, c'est au peuple d'abord, Issa, de prendre leur responsabilité, de montrer que min fɔra Macron fɛ nkalon don. C'est pas le gouvernement qui Aw jɔyɔrɔ bɛ bonya. Fulaw jɔyɔrɔ kan ka bɔ a guerre de communication. Issa, franchement, n bɛ min fɔ n dɔgɔ Mamadi ye, N m'a fɔ ko communiqué in ko Macron ye kuma min fɔ ko kuma k'a ma kuma juguba de kuma juguba de don, mais Basaro ye min fɔ, n y'a ye activiste Peul dɔw bɔra, olu ko k'olu ye fulaw ye, k'a jira clairement ko fulaw tɛ ka faga, ko en tout cas ce n'est pas une guerre contre les Peuls, ko dɔw djihadiste dɔw bɛ yen, olu ye Peul ye, mais djihadiste bɛɛ tɛ Peul, Peul bɛɛ tɛ djihadiste ye. Donc moi je crois que o baara de kan ka kɛ, c'est à dire que an ka jamana, n y'o de fɔ, n seginna k'a fɔ, communiquer, communiquer, communiquer pour reléguer au second plan nos priorités. An ka priorité, o de bɛ ne préoccuper kosɛbɛ, parce que Macron tɛna a ta dabila. N'a ko o b'o bɔ, an fana b'o jaabi. Finalement, ça va être un jeu de ping-pong. Macron tɛna e bi mouvement wɛrɛw bɛ yen, n'o ye Human Rights Watch ye, olu ye document kɛ, olu y'a jira k'a fɔ ko 300 civils ont été tués Moura ta in na. An y'olu sɛbɛnni ye, mais an b'o bɛɛ to yen de, an bɛ baara de kɛ. N'an ye baara kɛ, Paul Kagame ye exemple ta o min kan, Paul Kagame parle très peu, il parle très peu, mais il est efficace. A bɛ baara de la. O n'i ye baara kɛ, diyagoya i bɛ respect imposer yɛrɛ kan. Mais an tɛ ka baara kɛ, an communiquer, communiquer, paternaliste, colonialiste, et cetera. Olu, pour moi, an ka kan ka bɔ olu kɔnɔ maintenant, an ka ɲɛsin an ka priorité ma. Priorité ye jumɛn ye? Sukaro de da gɛlɛyara, tulu de tɛ se ka san, nin de tɛ se ka kɛ, circulation bɛ taa, o de ye priorité. Élection kalafili de kan ka labɛn, mais au lieu k'an ka ɲɛsin olu ma, an bɛ taa ko wɛrɛ de don o don communiquer pour que ka jamanadenw hakili détourner ka bɔ essentiel la k'i ɲɛsin o ma. L'actualité est dominée maintenant par les propos de Macron. Macron dun ka propos, o tɛna bi, o tɛna an ka daga changer. An bɛna nin yɔrɔ dɔn, mais honnêtement, Bassoro et Youssouf, aujourd'hui, vous avez vos points de vue, mais je ne les partage pas du tout. Honnêtement, Nita Mambolo, on allait prolonger le débat. Ça s'appelle la démocratie. Ça s'appelle la démocratie. Comme je l'ai dit. C'est min fɔra, j'ai dit, fulaw de jɔyɔrɔ ka bon, fula minnu bɛ dugu kɔnɔ yan, fula min bɛ an ka dugubaw kɔnɔ yan, qui savent que kɛlɛ min bɛ ka kɛ, ce n'est pas contre les Peuls. Exactement, ce n'est pas contre les Peuls. Au devant de au devant de la, ça donne beaucoup de crédibilité, Issa, gouvernement ka action na, et je pense que c'est aussi je suis important avec toi. Que je lance un appel à Tabdal Pulaku, olu ka devant ta bon, État pour accompagner kɔfɛ. État pour accompagner. Ils vont dans les ambassades. C'est une bonne idée, c'est une bonne idée que Sekou Boli, Sekou Boli ninnu n'a ɲɔgɔnna, olu bɛɛ b'o o baara la. Je les encourage, olu k'a yira clairement que exaction tɛ ka filaw sɔrɔ. An ka taa ɲɛ débat kɔnɔna la, an ka taa ɲɛ débat kɔnɔna la. Mali, Côte d'Ivoire, o fana kɛlen don gɛlɛyaba ye, gɛlɛya min n'a kuma ka ca kosɛbɛ, ka sababu kɛ wagati laban in na, an hakililajigin de don, Côte d'Ivoire kaw ka kɛlɛcɛ 49 ɲɔgɔnna, o minɛna anw fɛ yen nɔ. O ye ɲuguɲugu ni ɲagaɲaga wuli, nka a ko selen don hakɛ la fo Côte d'Ivoire kaw yɛrɛ donna ni kuranko kumaw ani ko an ka artiste minnu n'olu bɛ taa ɲɛnajɛ la yen nɔ, ko k'olu bɛɛ lajɛlen boycotté. Basaro, nin ko bɛ taa fo min? Bon, ça, je l'ai, ne y'a fɔ a mɛnna, a tɛ taa yɔrɔ si. A tɛ taa yɔrɔ si? Non, non. A bɛ ka gɛlɛya dɛ. Non, Issa, a tɛ ka gɛlɛya, a tɛ ka gɛlɛya. Au fait, mɔgɔ damadɔ ka kuma, tuma dɔ la an bɛ ka kala turu o la. Mɔgɔ damadɔ, mais ne ye Côte d'Ivoire ka télé lajɛlenbaw plateau ye. J'ai vu o. Quatre journalistes, u bɛɛ bɛ ka tir groupé de kɛ anw kan. Issa, o ye wajibi ye, parce que u ka mɔgɔ maralen bɛ anw bolo. Ni anw ta tun bɛ Côte d'Ivoire bi, qu'on avait au moins 30 soldats bi, k'olu minɛnen bɛ Côte d'Ivoire bolo, tu penses que an ka plateau in kan don o don, an ti kuma ka Côte d'Ivoire lajaba kumaw kɔnɔ wa? Donc o ye wajibi, mais a tɛna tɛmɛ, en tout cas a tɛ tɛmɛ o kan. Ça, c'est ce qu'il faut vraiment le dire. Maintenant, j'ai vu que Ivoirien dɔw bɛ ka taa, c'est-à-dire il y a HCR ni fɛn bɛ ka, mais Issa, o ma daminɛ bi et ça ne concerne, a tɛ Mali dɔrɔn concerné, a bɛ sous-région bɛɛ concerné, parce que Alassane a fait un communiqué, u y'a ɲini ko kɛlɛ min kɛra u fɛ yen, mɔgɔ minnu bɔra k'u ka segin ka na u ka jamana kan. Kɔsa ani ça n'a rien à voir avec la crise. Et Mali dɔrɔn tɛ, i bɛ se ka vérifier, moi j'ai vérifié, jamana wɛrɛw b'a la qui aussi on demande u ka ressortissants minnu b'o dugu la, o ka na. Dɔw sɔnna ka na, dɔw y'u ban, parce que u ye activité wɛrɛw développer o dugu kɔnɔ, o sigili waati kɔnɔ, Issa, qui fait que u ka activité va prospérer. Min ye comme an ka artistes ta fan, Issa, an ka artistes tɛ taa pratiquement Ivoiriens kama en général, parce que an ka forte colonie ni sigilen bɛ Côte d'Ivoire. On a plus de 3 millions, 4 à 3 millions de Maliens minnu sigilen bɛ yen. Olu mago bɛ kuma dɔ la, an fana ka artistes la pour, c'est-à-dire se reconnaître ou c'est-à-dire ka Mali ressourcer u yɛrɛ la. Donc o concert dun bɛ kɛ, Issa, a b'olu de fɔlɔ. Olu de bɛ taa, olu de jama ka ca. Exactement, olu de jama ka ca, olu de fɔlɔ impliqué len don, olu de fɔlɔ fɛnnen don. Maintenant, au-delà de ça, i mana hali Côte d'Ivoire conseil de sécurité min kɛra la dernière fois, kuma gɛlɛn foyi t'a kɔnɔ pratiquement. Ayi dɛ, u ye ultimatum d'a ma dɛ. Issa, kuma gɛlɛn foyi, ultimatum foyi t'a kɔnɔ. Ne kɔni ye min kalan, Ultimatum ko foyi t'a kɔnɔ, Isa, kuma gɛlɛn foyi t'a kɔnɔ. On a juste demandé, Isa, ka communication tɔ barika bonya, c'est-à-dire ka négociation barika bonya pour que mɔgɔ bɛ se ka labila, que État ivoirien bɛ baara kɛ min ye ka sɔrɔdasiw la kunnafoniya par rapport aux informations minnu minɛna, u ka somɔgɔw k'olu rassurer, k'u dɛmɛ nin tant que u ka mɔgɔw bɛ k'a yira ko min u ka lasigiden min bɛ yan, k'o sera ka u ka kɛlɛkɛcɛ minnu minɛna, k'u sera k'u ye et ils ont le moral au beau fixe. Kuma fanba bɛɛ bɛ tali k'o de kan, Isa. Au-delà de ça, je crois que c'est vrai, Isa, n y'o de f'i ye, ni anw ta de tun bɛ yen, on allait en parler, an tun bɛ kuma gɛlɛnw fɔ, mais a ti tɛmɛ journaliste kuma kan, parce que an b'a dɔn les deux pays aujourd'hui savent que ils ont intérêt lié don an bɛɛ la. Min ye kuranko ta fan ye, Isa, pour moi c'est pas un sujet batté quoi, parce que kɛlɛ bɛ sen na. Il faut voir en Ukraine, Ukraine ni Russie bɛ kɛlɛ la, mais moment bɛ kɛlɛ la, qu'est-ce qu'ils ont fait? Ils ont signé un accord min ye blé bɛ se ka bɔ cogo min jamana ninnu fila ni ɲɔgɔn cɛ ka pour que a bɛ se ka feere. Donc u bɛ kɛlɛ la, olu ka kɛlɛ u b'a la yɛrɛ yɛrɛ sa, mais au même moment bɛ kɛlɛ la, ils ont signé un accord commercial pour que blé, n'o ye alikama ye, o bɛ se ka bɔ cogoya min na ka taa feere diɲɛ ma. Donc ce qui est le plan commercial, sa kɛlɛ tɛ, c'est furuku tɛ olu jɔ du jour au lendemain. C'est des moyens de pression, on est d'accord. Mamadou, a bɛ se ka taa fo min? Bon, Bassirou ka kuma dɔ bɛ yen nɔ, c'est vrai, je suis d'accord avec une partie de son intervention, mais yɔrɔ dɔ bɛ yen, je suis pas d'accord avec lui. A ko k'u ka mɔgɔw b'an bolo, k'an ka mɔgɔ t'u bolo. Mais il y a un mandat d'arrêt qui a été émis depuis contre des personnes. Des personnalités. O y'an ka mɔgɔ ye o. Ah non, non, on va en discuter plus non, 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 Bassirou, non, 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 mais kuma, je crois qu'an ka kuma bila contexte. N'i ko k'an ka mɔgɔ t'u bolo, il y a un mandat d'arrêt qui a été émis il y a très longtemps. Alassane Dramane Ouattara y'i ban k'o mɔgɔw bila ka na o, ou bien? Depuis Karim Keita ninnu. Karim Keita. C'est ça, c'est ça. Donc maintenant, enjeu bɛ, enjeu bɛ nin nin minɛni dɔrɔn dépassé o. Les enjeux vont très loin, ça. Parce que aujourd'hui, kuma min bɛ sen na, et minnu bɛ yen nɔ, n'a a yera ko peut-être que ko kasa dɔ bɛ se ka k'u nɔfɛ, en tout cas ko Mali sariya, en tout cas an ka justice mɔgɔw b'u la. Mais Mali y'o demande kɛ a mɛnna o, est-ce que a aboutira? A ma abouti. A ma abouti. Donc ni ninnu b'an bolo, moi je crois que a y'a fɔ cogo min, peut-être a tɛna taa yɔrɔ jan, mais nin côté in, u b'u sinsin nin yɔrɔnin de kan pour voir dans quelle mesure et, en termes de monnaie d'échange, olu ka sɔrɔsiw b'an bolo. Mais min tɛ faamu, Mamadu Kan, n'i ye Ivoirien ka téléw n'u ka activistes n'u ka fɛnw lajɛ, c'est à dire que dans l'unanimité, u bɛ pratiquement u bɛ k'u ka jamana soutenir ko in na, mais chez nous c'est le contraire. Issa, le Mali est l'un des rares pays au monde, m'a f'i ye dɛ, le Mali est l'un des rares pays au monde ko an ni mɔgɔ wɛrɛ bɛ bila ɲɔgɔn na, i bɛ malidenw yɛrɛ de ka wuli ka Mali kɛlɛ. Est-ce que kɛlɛli don? Est-ce que hakilina fɔ tɛ? Bon, hakilina fɔ, ne tɛ se ka faamuya, c'est-à-dire que ni jamana, en tout cas toutes les grandes puissances au monde, ça ne ye mun ye, en tout cas ni jamana mun ye diɲɛ kɔnɔ, u ye ɲɔgɔn minɛ de face aux agressions extérieures, u ye ɲɔgɔn minɛ de. Mais Mali la, n tɛ nin cas dɔrɔn ta, il y a beaucoup d'exemples. I b'a ye ni jamana bɛ ka agresser, jamana kɔnɔdenw yɛrɛ de wuli k'olu mɔgɔw soutenir. O ye Mali de ye, o ye Mali de ye sa. Ivoirien b'u ka jamana soutenir normalement, hali nkalon kan u b'a soutenir, parce que u fa dugukolo de don. N tɛna fɔ k'an ka mɔgɔ soutenir nkalon kan, mais n'an ko an bɛ don nin ko in détail kɔnɔna la, la convention signée en 2018 entre SAS et les aéroports du Mali, ni sɔrɔdasiw ka nali cogoya kan, aéroport ye communiqué ka bɔ k'a bin, ka ultimatum lancé, je crois qu'ils ont été clairs. Ko hôtel ni fɛnw bɛɛ b'u ko bolo. Accueil ni hébergement tun tɛ convention kɔnɔna la mun signé en 2018. O wagati jɔn tun bɛ fanga la? Ibrahim Boubacar Keïta. Mɔgɔ caman tɔgɔ bɛ ka fɔ histoire in na bi bi in na. Je crois que o de bɛ affaire compliquée, parce que Ivoiriens ko ils sont venus dans un cadre réglementaire, an ko mɔgɔw ko non. C'est pour cette raison d'ailleurs u bɛ k'a fɔ ko mercenaires don. Moi je crois que an ka dugawu kɛ a kana taa yɔrɔ jan, mais ce qui est sûr, il y a d'autres enjeux mun bɛ fɛn in kɔnɔna la, mun bɛ se k'a to affaire bɛ se ka traîner dɔɔnin. Musa. Oui, voilà. Et kɔrɔ, je pense que i bɛ to ka temps ko jateminɛ parce que Temps de parole, oui. Oui, parce que je crois que yan fɛ mɔgɔ ninnu bɛ ka kuma sɔrɔ kosɛbɛ. Basaro de don. Voilà, ka tɛmɛ. Basaro, non, non, c'est Basaro, ale de don. Basaro. Donc o bɛ ma ça, ça m'amène, ça m'amène parce que ne sujet dɔ in, juste deux mots là-dessus. Et kɔrɔ bɛ ka min fɔ ani ale bɛ ka min fɔ, effectivement ne ma sɔn u ka hakilina ye, je partage pas ça. Point dɔ la, ale ko ko diplomatie, ɔ ne bolo ni cadre cas espèce là, je ne vois pas intérêt k'a fɔ ko Mali b'a ka diplomatie wuli ka taa jamana bɛɛ lajɛlen na kelen kelen k'a ɲɛfɔ o ɲɛna quoi. Je vois pas ça. Communiqué kelen bɛ se k'o gérer i n'a fɔ u y'a kɛ cogo min. Et puis mun ye moyen Non, ça c'est non non non. Ni tap tap pour ko mɔgɔw wulila, pardon Issa, pour aller dans les ambassades, c'est de la diplomatie, oui ou non? Non, quand ils quittent le Mali, quand ils quittent le Mali pour aller en Allemagne, pour aller voir en France, mais à l'Assemblée française, tout le monde n'est pas avec Macron. Non, pour aller voir ces gens, ça c'est de la diplomatie. La diplomatie ne se limite pas seulement aux ministres et à ses conseillers. Il faut aller au-delà de O faamuna, an ma se o niveau ma fɔlɔ. Je crois que an ma se o yɔrɔ la. Et ale fana bɛ ka communiquer yɔrɔ fɔ yɔrɔ min na, en fait ne bolo, c'est les gens de gauche. Autorité mɔgɔw, autorité ka communiqué kɛli, o t'u bali ka baara kɛ. Communiqué kɛli ka bila dɔrɔn ka réagir fɛn dɔ kan, ne bolo o tɛ fɛn ye k'a fɔ min bɛ se ka autorités bali ka baara kɛ. Soit ni seulement n'a sɔrɔ u tɛ fɛ ka baara kɛ, u bɛ se k'o, an bɛ se k'o yɔrɔ ye. Mais k'a fɔ ko communiqué kelen kɛli ka réagir par rapport à quelque chose k'o bɛ se ka jamana ka processus d'évolution kɔni bloquer, ne ɲɛ t'o yɔrɔ la. Voilà, donc pour venir au cas de la Côte d'Ivoire, Mali ni Côte d'Ivoire ni ɲɔgɔn cɛ, ne bɛ to k'o de fɔ. En fait ni affaire in filɛ nin ye, en fait c'est comme si mafia dɔ de don quoi, en fait. Oui, parce que Mais o kun écarté, an kun bɛ négociation bolo. Non, an bɛ négociation bolo kan, mais il faut que mɔgɔw k'a faamu, parce que ko in, n'i y'a ye an bɛ ko in kɔnɔ, ko jɛlen de tɛ, parce que Mali autorité ye Ivoire sɔrɔdasiw minɛ, ça c'est grave. De dysfonctionnement. Incendie, incident min don, mais c'est grave. Mais il faut que mɔgɔw k'a faamu a kɛra kun jumɛn de la, parce que ni incident sugu mana don jamana min ni ɲɔgɔn cɛ, a bɛ se ka wolo fɛn, a bɛ se ka wolo fɛn na mɔgɔw sigilen tɛ ni min ye. Donc ni n'i y'a ye ko bɛ ka nɔgɔya dernièrement, c'est parce que kuma caman kɛra, mɔgɔw bɛ k'a faamu. Par exemple Ivoire président yɛrɛ y'a u ka communiqué fɔlɔ la, u y'a yira k'a fɔ k'u ka sɔrɔdasiw bila sans délai. Mais après i b'a ye k'a fɔ MINUSMA ni ONU, olu ye précision di k'a fɔ effectivement mɔgɔ ninnu tɛ u ka olu ka contingent tɛ. Donc depuis n'o kɛra, autorité au moins u ka olu ka Ivoiriens ka civils bɛ ka réagir d'une manière, mais u ka autorité ka réaction falenna. N'i y'u ka communiqué laban jateminɛ, a y'a fɔ a ka kuma kɔnɔna na, kuma gɛlɛman si t'a kɔnɔna na, parce que u ma u ka sans délai min yɛrɛ fɔr'u fɛ, je crois que u y'o bila kɛrɛfɛ en attendant, parce que u bɛ ka discussion privilégiée nin wagati in na. Mais hali ni source officielle tɛ, ayi, a fɔra k'a fɔ ko round fɔlɔ kɛra et que Mali ye proposition kɛ, proposition minnu na yafadeli bɛ a la, ani an ka mɔgɔ minnu mandat d'arrêt donna minnu kama, ko Ivoiriens ko bɛɛ k'olu da tɛ don o kuma la. Non, Ivoiriens, o ye Ivoiriens, c'est leur droit. An fana, c'est notre droit aussi de demander des contreparties, parce que n'i ye affaire in jateminɛ, c'est comme si Mali pouvoir de ka ca Mali ka côté la kosɛbɛ, parce que n'i ye mɔgɔw minɛ infraction na, a tigi ni maloya don. A tigi ni maloya don ani siran don, n'i kɔni fana bɛ fɛ k'olu bila, i bɛ fɛnw ɲini i lafiyalen quoi. Donc Mali bɛ yɔrɔ min na sisan, en bonne position. On est en position de force dans les négociations. Ni n ko ten ko ne en position de force, ça c'est parce que ONU y'an réconforté an ka position na k'a fɔ ko sɔrɔdasi ninnu tɛ olu ka contingent na. Ça nous donne de la force. Maintenant, position dɔ ninnu na k'a fɔ ko Ivoire bɛ se ka courant tigɛ a na, tout ça c'est possible. Chantage. A bɛɛ bɛ se ka kɛ, mais ne bolo fɛn minnu don, an tɛ se fɔ o yɔrɔ ninnu ma. Ala k'an kisi o. Parce que Côte d'Ivoire fana bɛ courant di an ma circuit dɔ de fɛ, système dɔ de don. Fisabililayi tɛ dɛ. En fait a circuit, c'est le circuit de l'UEMOA, je crois. Donc UEMOA kɔnɔna na, pays bɛ ɲɔgɔn, pays bɛ courant di ɲɔgɔn ma. Ivoire bɛ courant di anw ma UEMOA ka cadre kɔnɔna na. U bɛ courant bɛ di Guinée fɛnɛ, Guinée fɛnɛ bɛ courant di dɔw ma o kɔnɔna na. Ivoire bɛ courant di jamana wɛrɛw fɛnɛ ma. Moussa, attention, Alassane est influent. Oui, il est capable de tout. Je sais, je sais, je sais, il est influent dans, il est influent. Mais courant ko fanfɛla la, a bɛ se ka kɛ u bɛ se ka courant tigɛ parce que u t'a dɔn. Mais c'est maintenant, c'est à nos autorités ka u ka disposition ta o yɔrɔ la. Ne y'a sɔrɔ u bɛ se ka fɛn kɛ ni courant tigɛra an na, an ka mɔgɔw bɛ se ka courant sɔrɔ cogo min na, n'u bɛ se k'o kɛ, u k'o kɛ. Issa, transition dɛmɛbagaba dɔ ye Maître Konare ye. Maître Konare y'a fɔ plateau dɔ kan k'ale hakili la ko 49 soldats min b'an bolo, hali n'a sɔrɔ an ka tɔgɔ bɛ f'u ma mercenaires dɔ fɛn, ani Côte d'Ivoire ka sɔrɔ cogo min, an ka intérêt liélen don cogo min, k'u k'u bila. Pour qu'an ka se an ni Côte d'Ivoire cɛ, an ka bɛn ka n'an ni ɲɔgɔn cɛ. C'est à dire qu'en fait, ne bɛ o yɔrɔ de la, ne tɛ n tɛ an tɛ transition contre la o, mais n'i y'a jateminɛ, an y'a fɔ nin plateau kelen kan, an tun bɛ se ka embargo éviter. Mais Maître Konaré avocat de, est-ce que Maître Konaré ka o kuma tɛ se ka kɛ positionnement ye pour être défenseur Je sais pas, mais des mercenaires de la Côte d'Ivoire? O fana bɛ yen nɔ, parce que Maître Konaré fana ta plateau kan en fonction de ses intérêts. Oui, a ko a ko n'engage que lui. A ko il y a 3 millions de Maliens en Côte d'Ivoire. O y'ale ka chiffre ye, mais d'aucuns disent qu'il y a plus de 4 ou 5 millions de Maliens. Olu bɛ Côte d'Ivoire. Est-ce que an bɛna, à cause de 49 personnes ou bien à cause de 3 personnes qui sont en Côte d'Ivoire, n'olu kan ka extrader ni Ivoiriens banna, an bɛ se k'o 39 3 millions bɛɛ ka vie bila en danger a kelen? Filanan, bi n'i y'a jateminɛ, a y'a fɔ ko Alassane est influent. Alassane peut nous poser des problèmes au niveau de la BCEAO. BCEAO la, est-ce que an bɛ wari min ɲini na, o bɛ sɔrɔ bi? Donc ne bɛ fɛ ka min fɔ dɔrɔn, a fɔr'u ye k'u ka front dɔ bɔ front de la. On ouvre trop de fronts au Mali. An bɛ frontw dayɛlɛ alors que an ka priorités bɛ yen. N'an ye frontw dayɛlɛ, an bɛ ɲinɛ olu kun. N'an ɲinɛ olu kun, don o don, c'est à dire que bi ne bɛ yɛrɛ ɲininka, est-ce que nin gouvernement in tɛ balo ni crise de ye? À chaque fois qu'on arrive à un niveau, an kan ka baara kɛ avancer, u bɛ crise dɔ provoquer pour en tout cas tout détourner l'opinion vers ça, ka ɲinɛ essentiel kun. Donc moi, je crois que bi, il est temps an ka front dɔw faga, ka dɔw fermer carrément, an ka ɲɛsin essentiel ma. Paul Kagame, a bɛ k'o min citer, o ye baara de kɛ dɛ, o ma ta kɛ kuma ye. Est-ce que ne Paul Kagame citer? D'accord, non, ni kuma dɔ fɔra, an bɛ olu lakile, parce que n'an m'a lakile, a bɛ na ni gɛlɛya ye kuma dɔ la. I b'a dɔn, quelqu'un apatride, nin tɛ jamana fɛ, a kuma bɛ daminɛ kuma dɔw la. Mamadu Kane y'a fɔ sisan ko le Mali est le seul pays. Ma mun fɔ? Je dis c'est l'un des rares. L'un des rares pays, l'un des rares pays sa, k'a fɔ ko ni Mali ni mɔgɔ wɛrɛ bɛ ɲɔgɔn na, ko Maliyɛnw tɛ u ka jamana dɛmɛ. Il faut comprendre que les gens, mɔgɔ si t'a ka jamana contre la, mais peut-être que jamana marabagaw bɛ ka non, je ne déforme pas des propos, non, je donne des précisions juste. Mɔgɔ si t'a ka jamana contre la, Isa, mais kuma dɔ la, i b'a sɔrɔ marabagaw bɛ ka baara kɛ cogoya min na, ne ka yeta tɛ kelen ye, donc i bɛ bɔ i b'i ta cogoya. Je donne juste un exemple. Russie aujourd'hui, Russie chaîne nationale la, journaliste dans plein journal de plus suivi Russie bɛɛ kɔnɔ, a bɔra ni pancarte pour dire mais Ukraine ko exaction don, en plein journal, ka n'i jɔ présentatrice kɔfɛ ka n'i y'a ka pancarte. C'est une journaliste femme. Journaliste femme, exactement. Elle a été arrêtée. Elle a même été arrêtée, après libérée. Il faut préciser. Après libérée, au kɛra Issa en Russie. En Russie, les gens sont en train de manifester par rapport à ce qui se passe en Ukraine. Il y a un média, il faut, il y a Côte d'Ivoire. Côte d'Ivoire, moi j'ai entendu des journalistes dire que Côte d'Ivoire, Mali jo, la Côte d'Ivoire sera parce qu'on en a dans l'inégalité totale. Ça a été dit par plusieurs personnes. D'autres sont en train de dire que min bɛ ka kɛ, ce n'est pas légal. Et c'est des questions d'opinion. Ça, parce que les gens, C'est pourquoi appréciation. J'ai posé le problème. Exactement. Mais média wɛrɛw Média wɛrɛw kan. Exactement. Ni e ye nin explication di, e k'i Mamadu Kane ka nin explication di, o ka fisa pour l'opinion bɛɛ k'a faamu. Maintenant, tour de table kelen sur le mandat d'arrêt, hali n'a y'a sɔrɔ wagati ye an minɛ kosɛbɛ, an b'a daminɛ Youssouf la. Et quel est ton avis sur le mandat d'arrêt émis contre le docteur Boubou Cissé, Tiéman Hubert Koulibaly, et Mamadou Igor Diarra et Babaliba le banquier? Et Issa, et je crois que an ka combat dɔ presque, n terikɛ tɛ Abi Sori k'a ye soutenir IBK, an ka combat dɔ kɛra de ko ka lutte contre la corruption. Je crois que o kan ka kɛ Malien bɛɛ ka combat ye. Mais n bɛ ko bi, d'abord n'i y'u ka communiqué kalan, u bɛɛ communiqué ko mɔgɔ saba, ayi, Cour suprême, u ka réponse, u bɛɛ ko ko notification ma k'u ye k'a yir'u la k'a fɔ k'u welela k'u ka na, k'u ma k'i ye, k'olu u y'a mɛn ORTM de la k'a fɔ ko mandat d'arrêt dar'u kan. D'abord kelen. Information dɔ fana bɛ yen, kɛrɛnkɛrɛnnenya la, dɔw bɛ yen nɔ, ne ye information sɔrɔ ko lettre cir'u ma k'u y'u ban. Ah bon, n kɔni mo n t'o, mais ne bɛ référé u ka communiqué de la. U bɛɛ ko k'olu y'a mɛn ORTM de la k'a fɔ ko mandat d'arrêt b'olu kan. Donc a kɛ kun ye jumɛn de ye? C'est à dire que an bɛ jamana, an bɛ wagati min kɔnɔ, ne ko n ko contexte, c'est à dire que pour qu'un discours soit efficace, i b'a fɔ contexte min kɔnɔ, i b'a fɔ wagati min na, o de i kan ka importance accorder o la. Donc bi an bɛ transition de kɔnɔ, ninnu, ils n'ont pas de légitimité. C'est vrai, lutte contre la corruption kan ka kɛ régime bɛɛ ka baara ye, mais bi an kan ka rassemblement de kɛ, Maliyɛnw bɛ fara ɲɔgɔn kan ka an ɲɛsin an ka réforme ma. Ni réforme ninnu kɛra tuma min na, président légitime mana na, U bɛ se k'i ɲɛ dossier, dans tous les cas, ji tɛ di dossier ninnu ma. A dossier ninnu bɛ se ka fɛngɛ. Maintenant, bi an seginna tuguni ka na o niveau in na. Donc bi, ala an mago bɛ bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan min na, o tɛna kɛ tuguni, parce que ninnu ka partisans bɛna kɛ sababu ye ka transition kɛlɛ, alors que fɛn dɔw b'anw ɲɛ mun ye réforme ye, bɛɛ kan k'i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma yɔrɔ min. Mamadu Kane y'a fɔ, mais je crois que, est ce que o tɛ kɛ sababu ye bi, o ko in fana ka Maliyɛnw ka bisibasa ka don u hakili la, u ka dɛsɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka nin combat in mɛnɛ? Ne bolo, mandat d'arrêt ye, ne b'a bila minɛn min kɔnɔ, parce que ne b'a bila relance minɛn dɔ kɔnɔ, parce que Mali autorités tun ye lutte contre la corruption k'u ka priorité ye u na wagati na, je veux dire transition mɔgɔ kura minnu nana 2021 kɔnɔna na. O la, o wolola mɔgɔ dɔw minɛni la, mais o kɔfɛ u tun ye a lajɔ. O la, mɔgɔ caman yɛrɛ tun b'u yɛrɛ ɲininka la pourquoi u tɛ fɛ ka lutte contre la corruption kɛ tuguni. Donc certainement nin ye o relancer ye, mais a kɔnɔna na, i b'a ye mɔgɔ minnu ciblé la kɔnɔna na, minnu réagira, caman y'a jira k'a fɔ k'u sirannen don, parce que est ce que justice tɛna instrumentaliser? O siran b'u la. Donc o c'est maintenant à la justice malienne k'a jira k'a fɔ olu kɔni b'u ka baara kɛ indépendance kɔnɔna na, pour que ka jamanadenw bila u ka hakɛ kɔnɔna na, Mali ka se ka basigi. Mamadu Kane, dakuruɲɛ fitini, an ka kuncɛ ni masala. Non, ne ta ye ɲininkali de: est ce que mandat d'arrêt in kɛra de pour que ka finalement ninnu écarter ka bɔ politiquement kalafili min nalen, ou bien est ce que ani contexte bɛ lié ɲɔgɔn na, Ivoiriens ka sɔrɔdasiw minɛni min kɛra, ka pression kɛ Ivoiriens kan toujours, k'a yir'u la k'a fɔ an ka mɔgɔ dɔ fana bɛ yen nɔ, ka na ni dossier kura ye k'o fara fɛn kan? Je me pose des questions si c'est ça les vraies intentions. Mais de toutes les façons, je crois que u bɛɛ bɔra ka kuma, hormis Babaliba, les trois anciens ministres, les premiers ministres, olu kumana. On attend de voir l'évolution de la situation. Basaro. Ça, bon, c'est difficile qu'un sujet, mais en pendant, c'est juste bolo kan k'a fɔ k'i b'a commenter. O de ye baara in gɛlɛya yɔrɔ ye, parce que mɔgɔ si t'a tɛna n'a aboutissant bɛɛ dɔn. Mais sauf que n'i y'a jateminɛ, n'i ye journal 22 septembre lajɛ, o y'a fɔ ko min ye Tiéna Kulibali ye, min ni Cɛman Kulubali min ni Cɛman tɛ kelen, Tiéna Kulibali ka tɛmɛ.